foli ni wale ɲuman dɔn o bɛ di anw kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma maa o maa bɛ sɔgɔ renouveau télé la walasa ka se ka kunnafoni sanuman sɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw ni ce aw ka danaya la renouveau télé ale sugantili la renouveau sɔgɔmada kunnafoni kɛnɛ sigitɔ la filɛ ni aw ye laada dɔw kɛnɛ in bɛ sigi aw ye don o don sɔgɔma 7h15 wagatiw ni olu sera ka taga bila 9h la kɛnɛ min kɔnɔna la aw ka kunnafoniyaw kunfɔlɔw bɛ di aw ma walasa aw ka se ka bɔ kunnasiri la aw mana kɛ diɲɛ fan o fan ko bɛɛ k'i bisimila. Biye tarata ye utukalo kile 30 samba fila ani 22 solika wuli kɛbagaw aw ni ɲagantuma aw minnu bɛ yen nɔ k'aw sera aw ka cakɛyɔrɔw la ka ban an ka foli ni wale ɲuman dɔn bɛ ka taga aw yɔrɔ la maa minnu fana bɛ sɔgɔnɔw la ni sanga kɔnɔna la n'u kɛlen don k'u ka telew bila renouveau la walima k'u ka radiow bila renouveau la an ka foli bɛ an kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye ni sanga kofɔlen na k'a fɔ nin jɛmukan in kɔni laada don wa layidukan de don an bɛ to an ka layidukan kɔ o kama k'aw ka wakiliw sɛmɛ nin jɛmukan in na kunnafoni ko nasiratigɛ fɛ maa si kɔni tɛna na fɔ i jigi kɔ Bamako ni a lamini anw solila ka wuli nɛɛma la ni o bɛ sanji ko fɔ o la an bɛ Ala fo ka a barikada maa minnu fana bɛ yen nɔ ni sanga kɔnɔna la ni olu bɛ sanji kɔrɔ ka taga u ka baarakɛyɔrɔw la u bɛ fo yɛrɛ ci kɛcogo ɲuman ko o ni foli ka kan Ala ka se ni bɛɛ lajɛlen ɲuman ye i seyɔrɔ la anw ka dibila baarakɛbagaw an ka foliba bɛ u ye labɛnw sigira sen kan sɔɔni an bɛ don kunnafoniyaw olu kɔnɔna la mais yanni o cɛ an ka radio partenaires an bɛ foli di u ma sabula ka da kan radio partenaire caman de bɛ sɔgɔ anw na walasa ka renouveau matin cari Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na maa minnu fana bɛ jɛmukan in kɔni enregistré ka bila YouTube kan ka taa se groupe WhatsApp ma an ka foli bɛ u ye k'u ni ce u ka ŋaniya ɲumanya la radio renouveau lamɛnbagaw aw ni sɔgɔma radio ɲɛlɛnni ka bɔ Segu aw ka foli bɛ yan nɔ radio bɛnkan ka bɔ Kɛrɛwani radio Tiɲɛdugu ka bɔ Jura radio Futa ka bɔ Yanfoyila radio Besawo ka bɔ Kucala radio Kanaga ka bɔ Joro radio Kumakan ka bɔ Bila radio Jigiya ka bɔ San radio Naro Samaya ka bɔ Ɲɛwuleni radio Dame ka bɔ Bɔrɔn radio Faso Kanu ka bɔ Welesebugu radio Ciba FM ka bɔ Kati Falajɛ radio Nema FM ka bɔ Kasaro radio Tolérance ka bɔ Mopti radio Miracle FM ka bɔ Buguni radio Kusata 2 ka bɔ Jalakɔrɔbugu radio Altakadum ka bɔ Sikaso site internet Mali Bamada ka bɔ Faransi radio Mamelon ka bɔ Kebila ani Tamani an ka foli bɛ kanubaga bɛɛ lajɛlen ye an ka abonnew an tɛ ɲinɛ u kɔ maa minnu bɛ sɔgɔ anw na an ka page Facebook kan k'an lasɔrɔ direct la an ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen ye o yɔrɔ la ko an bɛ tunkarankew fo maliden fɛn o fɛn bɛ yen nɔ ni o wulila ka se Mali kɔ kan ka taga fɛn ɲini na an ka dugawu don bɛ u ye ko Ala ka tunga diya u la wa Ala ka tunga ɲɛ malo u ma ka segin so fana nɔgɔya u ye kumaso kɔnɔ yan nɔ jama dafara Umar Koyita ka fara Isa Kaba kan ani Fanta Tomota an bɛna don kibaruya olu kɔnɔna la Umar a bɛ cogo di basi tɛ sɔgɔmada fɛ sanji a tɛ mɔgɔ kelen gosi sɔgɔmada in na bɛ cogo di alhamdulilayi rabbil alamin an b'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo u ka kanu na n'u ka lamɛnniw la ko bamananw ko n'i bɛ fɛ ka taa yɔrɔ jan i kelen bɛ taa n'i bɛ fɛ ka taa yɔrɔ jan i kelen bɛ taa nka n'i bɛ fɛ ka taa yɔrɔ jan i ni kanubaw bɛ taa o hukumu kɔnɔna na olu ni an y'a sɔgɔ ɲɔgɔn na k'an wakili don ɲɔgɔn na o fana tɛna fɔ o jigi kɔ ni Ala sɔnna kunnafoni bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ an b'o ɲini kana o d'u ma sika fosi tɛ o la groupe renouveau kunnafoni ɲininaw Omar cɛw ni musow olu ka wuli ka jɔw ye o ye su fara tile kan ka se ka kunnafoni ɲuman ka o sɔrɔ o bɛ se ka lase malidenw ma cogoya minnu na walasa bɛɛ lajɛlen ka se ka kunnafoni ɲuman ka o sɔrɔ o kama an tɛ pan kunnafoni kunna ko a ka dɔgɔ an tɛ ban kunnafoni fɛnɛ na ko a ka bon Omar kunnafoni bɛ sɛgɛsɛgɛ de a sanuma ka o di kanubagaw ma bɛɛ lajɛlen ka nimisiwasa sɔrɔ o la sɔn dɔrɔn e bɛ don kibaru dayɛlɛ an kanubaga jamakulu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye bi sɔgɔmada in na anw ka décryptage kɔnɔna la kumasen min ni anw sera ka o lasɔrɔ ni walawalali bɛ na kɛ aw ye o kan Isa Kaba Sidibe fɛ o de bɛ tali kɛ Gauthier Pasque la ni o fɔra aw hakili bɛ jigin jumɛn la sɔni Isa Kaba bɛ na o walawala Ngolo Jara ale ye spécialiste ye anw ka bi ma welelen don fɛn min kɔni bɛ tali kɛ a bɛ fɔ fɛn min ma ko relation internationale o dɔnbaga jɔnjɔn ye ale ye an n'a bɛ na masala fɛn min kɔni bɛ tali kɛ anw ni Faransi cɛla gɛlɛyaw fɛn min bɛ tali kɛ lasew la o bɛ na boli olu kan ni wagati laban ninnu kɔnɔna na bi sɔgɔmada in na anw ka don baaraɲɔgɔn welelen kunda
fem kon be talike an bara ɲɔgɔn ni an balimamuso Astan Jalo anw ni ale bena ɲɔgɔn la sɔrɔ plateau kaya no sɔgɔmada in na ladalako la an n'an ka denw ma weleli min ɲɔgɔn la sɔrɔ nɛgɛjuru sira de fɛ nka bi sɔgɔmada in na ta balina ko bɛ kɛ fɛn min ye ani Astan bena ɲɔgɔn la sɔrɔ direct la plateau in sanfɛ yan nɔ ka se ka ɲɛfɔli jɔnjɔn kɛ aw ye fɛn bɛ tali kɛ kɛwale people maaw ye jɔnjɔn di min kɛ samedi tɛmɛlen ni anw yɛrɛ cakɛ ɲɔgɔn Umar Baru Sidibe ni ale kɛra garizigɛtigiba ye a ye jɔnjɔn sɔrɔ o la an bena masala o ko kan kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali ɲuman ka o sɔrɔ kɛnɛya kunnafoni o bɛ yan nɔ bi k'a lase aw ma sabula ko ɲɛnamaya ale jɔsen fɔlɔ o ye kɛnɛya ye anw ka don fɔli duma o bɛ yan ka lase aw ma tani ka segin kibaruyaw bi san jukɔrɔ Bamako ni a lamini na o kibaruyaw ye fɛn minnu ye o bɛna lase Sori Ibrahim Diallo ale fɛ fɛn min kɔni bɛ talikɛ kunnafoni gafew la o ɲɛfura fɔlɔ laseliw fɛnɛ bɛ kɛ Alexi ko ale ma sɔn fɛn dɔ ma ko kura an ka jamana in kɔnɔna la Alexi bɛna bisimila jɛmukan in kɔnɔna la a ma sɔn fɛn minnu ma ka tɛmɛ ni o lasew ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔ dakuru ɲɛ kelen na aw bɛ deli ka fɛn o fɛn sɔrɔ jɛmukan in kɔnɔna la rubrique kunda a bɛɛ lajɛlen bɛna lase aw ma bi bonya ani karama kɔnɔna la anw ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ dayɛlɛ sisan ni wagati bolo dacogo ye wagati ni ale bolo da cogo ye an ka marabolo kelen-kelenna kɔnɔna la nɔgɔ bɛna da kaba la Mali fan bɛɛ fɛn bɛ tali kɛ samiyɛfɛ fiɲɛ la o bɛna ci an ka marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fiɲɛ min kɔni ni o bɛna bɔ Kɛɲɛ ka yan fan fɛ fɛn bɛ tali kɛ bi yɔrɔjan filɛliw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka kɔrɔnfɛ marabolo kɔnɔna la ko gɛlɛya dɔɔni bɛna don a la yɔrɔjan filɛli min ko don a bɛ daminɛ kilomɛtiri 6 ka taa bila 9 bɔɲɔnko la fɛn min kɔni bɛ tali kɛ sanfiɲɛ ni sanji la ko o bolo dalen don bi tile kuntala kɔnɔna la walima a su in na Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fo ni Kidali o y'i bɔ a la o kama bi tilega in na tile bɔta hakɛyaw olu bɛ jigin Kayi marabolo kɔnɔna la bi olu ka tile bɔta hakɛya o bi jɔ degere 30 la Kulikoro degere 28 Sikaso 27 Segu 29 Tombouctou olu ta bɛ kɛ Moptikaw pardon olu ta bɛ kɛ degere 31 ye Tombouctou 35 Gao 36 Kidal olu ta bɛ kɛ degere 36 ye Menakakaw olu ta bɛ jɔ 35 la Tawdinkaw fɛ yen nɔ bi olu ka tile bɔta hakɛya bɛ kɛ degere 42 ye Buguni marabolo kɔnɔna la bi olu ka tile bɔta hakɛya bɛ kɛ degere 27 ye Kucala 28 Kita 28 Nyoro 29 Nara degere 30 Douanza 33 San degere 30 Banyangara 31 Joila degere 28 Gourma Raurus degere 35 Bamako district kɔnɔna la nɔgɔ bɛna gulon kaba la samiyɛfɛ fiɲɛ o bɛna ci nka a fiɲɛ kɔni fanga tɛ bonya kosɛbɛ nka gɛlɛya fosi kɔni tɛ nana don yɔrɔjan filɛliw la ka kɛɲɛ ni o samiyɛfɛ fiɲɛ cili ye ko sanji ko kɔni bolo dalen don bi tile kuntagala kɔnɔna la sɔgɔmada in na fɛnɛ kɔfɛ ka taa se fo su in na fɛnɛ ma o kama bi tilega in na tile bɔta hakɛya o bɛ kɛ degere 29 ye Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kanɲɛ 6 tɛmɛlen ni sanga 22 ye tile bɛna bi nɛgɛ kanɲɛ 18 mana tɛmɛ ni sanga 42 ye ni wagati bolo dacogo ye ka di an kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma sanga kɛra 25 ye nɛgɛ kanɲɛ 7 sanfɛ don kibaru ale dayɛlɛ wagati sera ko ni yo kunnafoni dugukura jɛlen tuguni Omar Koita Fanta Tonta mi kɛnɛ di ma sigate ala an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye an kɔni ye kunnafoni caman ɲini bi an bɛna min da an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen tulo kan ka tɛmɛ an bɛ munumunu kuluba fanfɛla la a yirala k'a fɔ Colonel Abdoulaye Maïga ni ale kɔni kun yirala k'a fɔ ko ale bɛna kɛ sugar nɔrɔbila ye waati kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko nin jowaku in kɔni kɔnɔna na ko siga kɛmɛ k'a fɔ ko ale kɔni bi sɔn ka kɛ gouvernement ma ɲɛmaa ye a ko bi cogo di sɔni an bɛna da don la ko walawala fɛn min kɔni kajolo fanfɛla ye a yirala k'a fɔ fɛn ɲɛnama minnu bɛ yen nɔ ni olu bi tiɲɛni kɛ baloko fanfɛla la ko olu kɔni bɛ ka tiɲɛni kɛ yen yɔrɔ kofɔlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya ka ɲɛsin kɔɔriforow ma a ko bi cogo di an bɛna da don o bɛɛ lajɛlen na an ka kununko kunnafoniyaw kɔnɔna na an ye an da se a ma k'a fɔ fɛn min kɔni ye ɲɔgɔn dalajɛ dɔ o kun bɛna kɛ minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsin bɛ baara koɲɔgɔn ma
ani école maître ko lafasali ton article 39 ale ko nyaw ka ayira la ka fo ko nyon dala jen ko ni bora adogo khoro muni ya bo adogo khoro soni amina ndado bele jenena ni Seydina Umar Keita ale ka yamariya fantan ani nani bele jenen kono na mama be no ki sulla ki sogo renouveau la wala sa ka se ka sogo mara kuna fonu soro aya yira ka fo dogokun temene nunu kono na ka temene premier ministre Choguel Kokala ale ka farigando ni o yere kala sababu ye ka anyamatunu mawla dogokun damado kono na femin koni colonel Abdoulaye Maiga ale kun tara ni nga noro bla wati kono na nga bibi na ayira la ka fo ko siga keme ama ka fo ko colonel Abdoulaye Maiga ko ale koni bison kataka ke fanga bulu ma nyamawe ka temene kuna fona minu soro la ka bon kuna foni bo yoro ka bo kuluba fanfela la ayira la ka fo ko Abdoulaye Maiga ko ale koni bison ni dogokun kono na ka ke premier ministre yere gouvernement ma nyama ani o asoro ka fo ay baro damine ka ba gouvernement primature kono na anga je anga la sewla me assistant jarafe ale ba to yo fon wo ko tagabolo koni be colonel Abdoulaye Maiga bolo na yere sigira avec le tambo premier ministre Choguel Kokala Maiga place la ale kelin ko fe ka farigan soro utukalo kletan ani nani temeni ni ministri min koni ɲɛsinen no mara cɛbɔli ma ale kɔni y'a ka baaraw daminɛ ka ban ka kɛɲɛ ni hakilina dɔw tali ye min fura jamanadenw fɛ walasa k'a yira k'a fɔ k'a tɛ yan tile damadɔ kama kunnafonidila dɔw y'a yira k'a fɔ k'a yɛrɛ bɛ se ka ta ka bila Choguel Kokala Maiga nɔ la nin dɔgɔkun in na Choguel Kokala Maiga kɔni hali n'a y'a sɔrɔ ale bɛ labila ka bɔ kɛnɛyaso la ka sababuya kɛ a ka bana tagabolo ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ a kɔni ka baaraw daminɛli bɛ sɔn ka kɛ wagati jan ko ye sabula a ɲininen don a fɛ a ka ko bɛ jɔ fɔlɔ walasa a ka bana ka se ka mada nkwe Assistant Jara ale ka lasew ye an bɛ dugawu kɛ halisa premier ministre ala ka a ka fariganw nɔgɔya an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye an bɛ taa kajolo fanfɛla la a yirala k'a fɔ fɛn min kɔni fɛn ɲɛnama minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ balo dun ko olu kɔni bɛ ka tiɲɛni kɛ koto kɔɔriforo dɔw kɔnɔna na ka tɛmɛ ni yɔrɔ caman ye nin yɔrɔ kofɔli na a yirala k'a fɔ ko ɲinɛ ko kɔɔri kɔni baaraw bɛ sɔn ka gɛlɛya ni yɔrɔ kofɔli ninnu kɔnɔna na k'a sababu kɛ ko nin fɛn ɲɛnama ninnu kɔni bɛ se ka kɔɔriforo caman de tiɲɛ dɔgɔkun kɔnɔ ni yɔrɔ kofɔli ninnu na wa ko fɛn min kɔni dugukɔnɔmaw ye ko olu kɔni bɛ ka siran a kow la wa ko wulikajɔ caman o kɛlen don a kow la Maimuna Ouedraogo ale bɛ lase tɔ kɛ an ye ka kɛɲɛ ni an tɔɲɔgɔn indicateur de renouveau ka fɔ ye ko gɛlɛya bɛ kɔɔri sɛnɛ la kosɛbɛ kajolo mara la k'o sababuya kɛ fɛn ɲɛnamani minnu bɛ kɔɔri tiɲɛ nin fɛn ɲɛnamani kura min bɔlen filɛ olu kɔni kɛlen don ka tiɲɛni caman kɛ kajolo mara la ale ni Sikaso mara fan wɛrɛw fɛ nin fɛn ɲɛnamani ninnu yɛrɛ n'u lakodɔnnen tɛ fɔlɔ u yɛrɛ jatelen don i n'a fɔ fɛn ɲɛnamani minnu bɛ yen ni sen 8 bɛ u la wa u lakodɔnnen don n'u ka tiɲɛniw ye ka ɲɛsin sɛnɛfɛnw ma an bɛ wagati min na i ko sisan fura min bɛ kɛ ka kɔɔri fɛn ɲɛnamaw faga kɔrɔlen o kɔni tɛ ka fosi ɲɛ nin fɛn ɲɛnamani ninnu na ka kɛɲɛ ni u bɛ tiɲɛni min kɛ mɔgɔw kɔni siralen don kosɛbɛ sɔrɔ ɲɛ kɔɔriko ta fanfɛ sɛnɛkɛla minnu yɛrɛ bɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na olu kɔni ye wiliwilimada kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma u ka fɛɛrɛ kɛ walasa fura ka sɔrɔ nin ko in na wulikajɔ kan ka kɛ ka nin ko ɲɛɲini kosɛbɛ sabula Mali jɔda ka bon kosɛbɛ kɔɔriko la diɲɛ kɔnɔna na an ka jamana ni farafinna kow bɛɛ lajɛlen na an ka kunungo lasew kɔnɔna na an y'a yira k'a fɔ fɛn min kɔni ɲɔgɔn dalajɛ dɔ o kun kan ka kɛ école maître ani gouvernement maaw cɛ walasa cogo min na kuma bɛ se ka kɛ article 39 ale ko bɛ se ka bila sen na cogo min na nka an ye lase minnu sɔrɔ ani kunnafoni minnu sɔrɔ a yirala k'a fɔ o ɲɔgɔn dalajɛ o bɔra a dɔgɔkɔrɔ ni k'a bila don wɛrɛw la fɛn min kɔni Amadu Kulubali ni ale yɛrɛ ye syndicat signataire de 15 octobre maa dɔ ye olu y'a yira k'a fɔ ko ɲɔgɔn dalajɛ in kɔni bɔra a dɔgɔkɔrɔ k'a sababu kɛ lahala dɔw ye wa k'u y'a yira k'a fɔ fana ko u kɔni kɛn tɛ ka baara bila boloda fɔlɔ don nataw la nka ko u kan ka ɲɔgɔnye dɔw kɛ ni o kow kɛra cogo min na ko u na o lasew se an ma an ka jɛ an ka lasew lamɛn Amadu Jara ani Zakari Umar Keita olu ka kuma baara la ani gouvernement tun bɛ sigi ka fɔ caman kɛ maintenant o kɔfɛ an ka lajɛrɛ laban na n'o kɛra salon kɔnɔna na donc ani gouvernement sigi ka fɔ kɛ an ko article 39 ou bien foyi mais gouvernement ka ŋaniya ye mun ye ka taa n'an ye primes et indemnités n'a bɛ mun fɔ ka dɔ fara sɔrɔ minnu bɛ école karamɔgɔw ka fɛn kan ka dɔ fara o kan mais o ni article 39 tɛ kelen donc bi an tun kan ka ɲɔgɔn ye mais ala y'a kɛ ko dɔw donna a kɔrɔ donc bi ɲɔgɔn ye ma se ka bɔ
o kɛra mun ye parce que dispositif dɔ tun bɛ yen dɔ tun kan ka bila en place mais malheureusement o ma se ka kɛ o de y'a to bi lajɛrɛ bɔra a ma sinon ko wɛrɛ bi lajɛrɛ tun ye anw ni gouvernement dɔrɔn de ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ fɔ minnu ma ko ka conciliateurs minnu bɛ na ka delili ni fɛnw kɛ pour que an bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya o kun t'olu la olu kun t'a la bi donc an ni gouvernement dɔrɔn de kun don mɔgɔw b'a fɔ bɔlɔlɔ ni fɛnw kan ko école karamɔgɔw bɛna taa grève la donna ta bɔra ta an filɛ yɔrɔ min na ko bi na bi tɛnɛn don Mali école karamɔgɔw n'o ye syndicat de signature du 15 octobre 2016 ye an ma lawaleya foyi ta ko k'a fɔ ka taa grève la ou bien ka marche kɛ ou bien ka sitting kɛ an ma foyi boloda fɔlɔ donc an ma jɔ fɔlɔ de n'an ni gouvernement tilala ni bɛnkan bɛ yen alhamdulillah ni bɛnkan tɛ ni mun kan ka boloda o kunnafoniw fana bɛ di aw ma. An bɛ tɛmɛ ni école-kɛw kunkanko kibaru ye halisa fɛn min kɔni jɛkulu min bɛ yen nɔ ni o sigi bɛ ni kɛnyɛrɛye kalansow ka jɛkulu ye ni a bɛ fɔ a ma collectif des associations de promoteurs des écoles privées agréées du Mali olu kɔni ni ministre min ɲɛsin bɛ kalan koɲɛw ma olu ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ kununko ntɛnɛn ka bɛn utukalo tile 29 ma a ɲɔgɔndalajɛw kɔni kun ye walasa u bɛ se ka kuma cogo min na haminako min bɛ ni ekɔlisotigi ninnu yɛrɛ la ani ka taa se wala minnu kan ka bila sen kan kalanta min kan ka kɛ san 2022 san 2023 ka se k'o koɲɛw labɛn Awa Sanogo ani Ibrahim Daw olu kun bɛ a kɛnɛ kan u ni min nana an ka jɛ k'an ɲamada o fɛ. Ni sigi ka fɔ min filɛ nin ye ka kɛ ni kalanso ministiri ani promoteur d'école ni ɲɔgɔn cɛ a kɔni bɛ kɛ san o san école ta masuruyanw la walasa kalan bɛ se ka kɛ cogoya min na basigi kɔnɔna la. Ani ministiri bɔra ka sigi ka fɔ min kɛ i n'a fɔ san tɔw la ni kɔni ye laadala sigili de ye san o san ni ministiri mun nana ni